Foli ani wale ɲuman dɔn nin sanga in na, o ye aw ta ye, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye an danbe jɛmukan kɛnɛ ye. Bi an bɛ Moribabugu la yan Bamakɔ, ani an balima dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Yanni an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye, an b'a bisimila kɛnɛ kan. Ale yɛrɛ ye jɔn ye ani kuma kun fɔlɔ ani foli, a b'o o kɛ jama la. An karamɔgɔ, salamu aleykum. Waaleykum salaam rahmatullah. Ne tɔgɔ ye Caburuca Amadi, ne yɛrɛ bɛ Moribabugu yan. Donc n bɛ foli di alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di TV Sirifula baarakɛla bɛɛ ma, ka foli di i yɛrɛ ma. Kɔri baasi t'i yɛrɛ la? Alhamdulilayi rabbil alamin. O diyara n ye. I bisimila danbe kɛnɛ kɔnɔna na. Capuruca Amadi, an bɛ fɛ k'a dɔn ɲininkali la, gawuloya yɛrɛ, mun de don? A bɛ fɔ jɔn ni jɔn de ma ko gawuloya? Gawuloya in yɛrɛ, a tɔgɔ nana cogo di? Wala karamɔgɔ, ne ye ɲininka o la, maa kan ka k'i siya de ye. Bon, anw ye gawulow de ye, mais ni gawulow fana farala ɲɔgɔn kan, anw fana bɛ komi gawulow ka Kuyate jeliw. Donc o de nana ni caburucaya in ye. Bamananw b'o caburuta, fulaw b'a ko sanbuya bɛɛ. Donc gawuloya ye yatimɛya de ye, et puis gawuloya ye silamɛya de ye. Dugu si tɛ yen ko gawulo ye dugu min sigi. N'i ye gawulo sigilen ye dugu o dugu la, a sigira maa ɲuman dɔ de fɛ. O y'an ka maaw ka taabolo yɛrɛ ye. Maa ɲuman baro, a bɛ fɔ mɔgɔ mɔgɔ ma ko nin ye ala jɔn ye, ko nin kolon bɛ ala ye, nin bɛ ala ka sira kan. N'a sigira dugu o dugu la, filakan fɔla la, i bɛ taa sɔrɔ gawulo du dɔ b'a kɛrɛfɛ. Kɛlɛmasa ko la, fila kɛlɛmasa ko la, fila kɛlɛmasa binna dugu o dugu la, n'a kɛra kɛlɛ de kɔnɔ, i b'a sɔrɔ gawulo kaburu dɔ bɛ yen. Donc madama anw ye filaw de ye, parce que ni kan t'i bolo, i bɛ kuma kan min na, i y'o siya de ye. Ɔ mɛ n'an donna siya in kɔnɔ, ɲininkali bɛ kɛ k'aw ye fila siya jumɛn ye? Anw b'a fɔ k'anw ye gawulow de ye. Bon, gawulo in, o ye maa tɛ se ka kan fɔ k'a tilen i tɛ kan min mɛn. Ne tɛ, a bɛ fɔ de ko awulu bɛ, mɛ komi bamananw ma se ka awulubɛya in tilen, olu y'a kɛ gawulo ye. Awulu bɛ ye filakan de ye? Awulu bɛ ye filakan de ye, parce que an mɔkɛ, u b'a fɔ an ye, a bɛ don diinɛ na don min, farikolo in jɛlen, farikolo in jɛlen don, awuleli a farikolo jɛlen, mais tellement que kuranɛ kalan ka d'a ye, a bɛ tagama tagama ni kuranɛ ye. Bon, tile bɛ farikolo fin de, tile farinya. Bon, donc a nana commencer, fari in bɛ ka fin. Donc fulaw ko ko ɔ dɔ awulu dɔ ba tɛ alikuranna, ko nin farikolo finna kuranɛ nɔfɛ, kuranɛ kalan fɛ, fo ka n'a farikolo fin. U k'a ma ko awulu bɛɛ ba tɛ alikuranna, mɔgɔ minnu wɔsilen don ni wɔsiji y'u farikolo fin kuranɛ kalanni fɛ, tan foyi t'a bolo kuranɛ kalan kɔ. Misali la, hali Sɛkumaru ka kɛlɛ kɔnɔ, n'a bɔra Cɛrino Alifa Umaru Bayila kelen na, mɔgɔ tɛ yen min kalannen don gawulo ye. Donc an ka gawuloya yɛrɛ ye nin de ye. An ye ngoni fɔ, an ma ngoni fɔ, n'an y'an jira yɔrɔ o yɔrɔ Sɛkumaru barika la, parce que gawulow nana Mali la, mais gawulo bɛɛ ni Sɛkumaru ma na. Il faut que an k'o fɔ fana. Bɔra, gawulo bɔra yɔrɔ Gawulow dɔ la bɔra ka na Mali Futa. la. Futa. Gawulo ye sénégalais de ye. Tubabu tile in na sisan, an b'a fɔ ten, komi frontière tun tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ mais tubabu tile in na, an b'a fɔ ko gawulo ye sénégalais de ye. Anw bɔra Sénégal, Futa. O Futa in, Sunjata kɛlɛ la, Sunjataw ka waati la, n bɛna misali misaliw di. Sunjata waatiw la, gawulo dɔw donna Makan Sunjata fɛ Jolofindugu kɛlɛ kɔfɛ. U b'a fɔ olu ma ko Njayi Jata. Njayi Jata. N'o fɔra i ye, o ye gawulo de majamukan ye. Filanan, an ka kɛlɛmasa Umaru Samba Dɔndɔ ninnu, olu fana ɛgɛra ka bɔ Futa. Dɔw n'olu nana, dɔw ni kɛlɛmasaw nana. Sɛkumaru tile la, dɔw nana. Ɔ Sɛkumaru donnen Dɛgɛmɛrɛ, dɔw fana wulila Sɛkumaru dayɔrɔ kama, olu nana. O de y'a to an bɛ faranfasi di. Minnu fɔlɔ nana ka kɔn Sɛkumaru ɲɛ, u b'a f'olu ma ko Mali gawulo. O mɛ minnu nana o kɔfɛ, gawulo yɛrɛ dama b'olu wele ko Futakaw, ko ninnu ye Futakaw ye, ninnu ye Mali gawulo ye. Olu mana Sunjata ka fɛn waati. Wala minnu nana ka kɔn Sɛkumaru ɲɛ Mali la yan, gawulo minnu nana ka kɔn Sɛkumaru ɲɛ, olu kɛra Mali olu de kɛra Mali gawulo ye. Donc sisan, gawulo minnu nana o kɔfɛ, gawulo minnu kɔnɔ, olu yɛrɛ bɛ nalen kura ninnu wele ko Futakaw. Sinon Futa gawulo, Mali gawulo, nin bɛɛ faso kelen. Allahu akbar. Parce que Mali ni Sénégal bɛɛ a bɛɛ faso kelen, faso kelen de ye, a bɛɛ faso kelen de. Capuruca Amadu, o diyara an ye kosɛbɛ. An ka ɲininkali filanan bɛ min kan, gawuloya yɛrɛ a sigilen bɛ mun kan? Fɔlɔ fɔlɔ gawulo ye jɔda jumɛn ta jamana ninnu kɔnɔna na? Bon, fɔlɔ fɔlɔ gawulo ma jɔda foyi ta fo ka diinɛ dɛmɛ. Gawulo ye delilikɛla de ye. Diinɛ ko jɔ, diinɛ kɛlɛko bannen ka n'a kɛ bɛɛ b'i balocogo ɲini. An ka mɔgɔw n'u bɔra, i b'a sɔrɔ cɛw bɛ so kan, musow bɛ faliw kan, u bɛ yaala kungo kɔnɔ duguw la. N'u nana bɛɛ bɛ jigin, ni jigin ma kɛ du minnu kɔnɔ, musow bɛ musɔrɔ ta ka t'u siri siri k'a fɔ ko gawulow nana. Donc o taamasiyɛn na, ani ɲamakala foyi tun tɛ kelen ye. N'i kɔni y'a ye musɔrɔw siri sirilen don duw kɔnɔ, c'est que o ye gawulow ka signe de ye, o b'a yira gawulow de bɛ dugu in kɔnɔ bi. Ka a siri cogo di? Par exemple, yan ye sirifila ye sisan, ni ɲɛmɔgɔ jiginna yan, o muso bɛ bɔ du min ka surun yan na, o bɛ taa musɔrɔ siri yen. A du da la wa? A du kɔnɔ, ni guwa bɛ yen walima ni fɛn min bɛ yen, a bɛ musɔrɔ siri jiri la. Donc hali ni dutigi nana, n'a ye musɔrɔ in ye ko nin ye jɔnni ka fini ye, n'a fɔra ko aa ko muso dɔ de ye nin siri yan, ko mɛ k'u jiginnen don yen fɛ, dutigi b'a fɔ ko gawulow don. Parce que o taamacogo in, ɲamakala bonda si t'a kɛ n'anw tɛ. Donc an bɛ faranfasi ten. Bon, gawuloya fana, manden ŋara naani anw t'a la. Manden ŋara naani, ko fila ka delili kɛ, fila ka baara kɛ. Numu, garankɛ, olu de bɛ baara kɛ. Manden ŋara naani, olu ye baarakɛla fila ye. Joli, funɛ, olu bɛ delili kɛ. Anw t'o la. O de y'a to n bɛ ka misali d'i ma, n ka anw nana de, mɛ anw y'a sɔrɔ o dilan bɛ yan, o banna. Mɛ n'i ko i bɛ Futa ŋara naani fana ta, delila ba naani Futa, gawulo y'o fɔlɔ ye. Mun bɛ deli kɛ? Min bɛ deli kɛ, gawulo y'o fɔlɔ ye. Donc ni kow nana ten, bɛɛ ni i faso cogoya don. O de y'a to n'u ye yan ŋara naani fɔ, i tɛ gawulo y'a la, parce que yan bɛ o ɲamakala bɛ basigi yan tan cogo min, o y'a sɔrɔ gawulo tɛ yan, o y'a sɔrɔ gawulo tɛ Mali la yan. Amadi, o faamuyara kosɛbɛ. Ɲininkali la, gawulo Mali kɔnɔ yan, u sigira yɔrɔ jumɛn kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ yan? Bon, gawulo sigira Ɲɔrɔn de kosɛbɛ jamana in kɔnɔ yan. Ɲɔrɔn, Masina. Gawulo ko fanba bɛɛ ye nin yɔrɔ fila de ye, Ɲɔrɔn ani Masina. Donc i bɛ sigi yen o la, yɔrɔ yɔrɔ la, i bɛ taa sɔrɔ dɔ de bɔra ka n'i sigi yɔrɔ wɛrɛ. I bɛ fɛ k'a fɔ ko n'i ye gawulo ye, jatigi de bɛ déplacer ɲɔgɔn fɛ. Parce que gawulo tɛ sigi dugu la yɛrɛ. N y'o de f'i ye kuma daminɛ, n ko gawulo ka dugu tɛ yen. N'i y'a sigilen ye dugu o dugu la, a sigi bɛ dɔ suma de la. I m'a faamuya? N'a ye e kanu, a nana y'i taabolo ye, a b'a fɔ n jatigi, i bɛ sigiyɔrɔ di yan. Ni e ye sigiyɔrɔ d'a ma, a bɛ to e kɛrɛfɛ, a bɛ taa ka munumunu bɛɛ kɛ ka na laban e kɛrɛfɛ. Donc o de y'a to sigiyɔrɔ kelen tɛ gawulo la, sigiyɔrɔ kelen t'a la. Mɛ an kɔnna Ɲɔrɔn de, an bɔlen Futa, Ɲɔrɔn de ka kɔrɔ yɔrɔ tɔ ninnu ye après Masina. An y'a mɛn k'a fɔ gawulo sigilen bɛ Segu fana. Yalima Segu gawulo ani Masina ni Ɲɔrɔn taw, a bɛɛ gawulo kelen de walima danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ? A bɛɛ kelen. N bɛ ka Segu ni Masina de ta ɲɔgɔn fɛ, o bɛɛ ye danfa, o bɛɛ kelen. Segu taw ni Masina taw. Segu taw. Segu yɛrɛ misiri dɔ bɛ Segu, gawulo de b'a seli. Gawulo alimami. Gawulo de y'a alimami, o bɛ yen. Misiri dɔ bɛ Banjagara, juma misiri don, hali bi gawulo de b'a seli. Donc n'i kɔni ye gawulo ye ko ala ko in taabolo taabolo dɔrɔn, c'est que a kɔni i yɛrɛ fana bɛ siya dɔ kɔnɔ, a tɛ min dɔn. Amadi, o faamuyara kosɛbɛ. I ka kuma kɔnɔ, i ko ko aw ye gawulow ka capurucu ye. Voilà, capurucaw de ye. Capurucaw ye. Awɔ. Capuruca in, i bɛ se k'o walawala an ka se ka faamuya sɔrɔ. Voilà, sisan a bɛ fɔ de ko sanbuyajɔ. Sanbuyajɔ, o ye fulakan ye. O ye fulakan ye. O kɔrɔ? Sanbuyajɔ in de kɔrɔ ye an jamu min b'an kan, an jamu de ye sanbu. Ninnu ye sanbulakaw ye, o de ye sanbuyajɔw ye. Bon, mais o sanbuyajɔw fana fila don. Capurutaw b'a la, mais a gawulow bɛ yen. Sanbu kalac, sanbu bamawdo. Anw sanbu bamawdo de ye. Sanbu kalacɛw bɛ yen, olu fana tɛ capurutaya kɛ. I m'a faamu? Bon, capurutaya in, a bɛ fɔ de ko sanbuyajɔ. Mais komi ni gawulow tun bɛ bɔ voyage la, an b'u kunbɛn. U ye fɛn min sɔrɔ, u b'an ta bɔ a la ka d'an ma. U b'a fɔ ko ni ninnu bɛnna dɔrɔn, k'u bɛ dɔ puruti la. Ni ninnu bɛnna dɔrɔn, u bɛ dɔ puruti la. Bon puruti u y'o de teliya k'a kɛ ko bɛɛ dɔ ye purutɔ bɛ ni ninnu y'i ye dɔrɔn a fɔ filakan de la quoi capurta ye voilà n'u y'i ye dɔrɔn u bɛ dɔ bɔ i ka delili fɛn na komi filakan ma a kɛra capurta ye i y'a ye wa n'u y'i ye dɔrɔn u bɛ dɔ bɔ i ka fɛn na. Bamananw de tun bɛ taa gawulow kunbɛn. Gawulow de capurtaw de tun bɛ taa i da gawulow sɔrɔbaatɔ natɔ ɲɛ. N'u taar'u ka tournée kɛ u ye fɛn sɔrɔ n'i y'a mɛn gawulo min ye fɛn sɔrɔ i bɛ t'o kunbɛn. N'i y'o kunbɛn a b'i ka sokɛ d'i ma k'i ka sanu d'i ma. O la e min bɛ taa kunbɛn olu de welela ko capurcɛw. Voilà. U bɛ taa puruti la. Donc u bɛna u ta puruti sisan ka bɔ ninnu ta la. I m'a faamu wa. Donc mais kalimɛmaw don quoi. Kalimɛmaw don fɛn fɛn tulonkɛ de y'a fɔlɔ ka na laban sɛbɛ la. Bon donc o yɔrɔ ninnu fɛ anw ye maa ɲuman bɔr'o de kɛ. Kabila dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko lamuna. O ye Sɛki Umaru nana ka n'a sɔrɔ fanga bɛ gawulo minnu na Segu minnu ni faama ka di ni fanga b'u la a ye ɲininkali kɛ homo lami wurɔngɔ lamulankɔ bɛ lami wurɔngɔ ne yɛrɛ ba bɔra olu de la ne ba ye gawulo ye lamula hamasirela farabala banjugula ɲangola ɲango in fana ye fila ye ɲango finman bɛ yen ɲango jɛman bɛ yen. Mais nin siya ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan. Mais nin bɛɛ bɛ yan. Nin bɛɛ bɛ yan bon o jamu ninnu na gawulo jamu ka ca gawulo ye jamu caman ta mais n'i ye fila ye dɔrɔn n'i ko jalo fila bɛɛ b'i laminɛ n'i ko fila o fila ma hali n'i t'a dɔn n'i ko a ma jalo a ka kan k'i laminɛ n'a ye baro kɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛ a b'i laminɛ parce que fila jamu fɔlɔ ye jalo ye bon n'i ye gawulo fana ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ a ma ko njayi n'i ko njayi dɔrɔn a b'i laminɛ a tɛ hali duti don a la mais n'i ko a ma njayi e jamu a bɛ se k'a f'i ye sɛk a bɛ se k'a f'i ye nbun a bɛ se k'a f'i ye ɲang a bɛ se k'a f'i ye lam a bɛ se k'a f'i ye sɛk a bɛ se ka jamu nin bɛɛ f'i ye mais n'i kɔni ko a ma njayi dɔrɔn a b'a laminɛ baasi foyi t'o la. O kɔrɔ gawulo jamu fɔlɔ ye njayi. Njayilakaw bɛɛ ye gawulo ye. Njayi donc njayi bɛɛ tɛ gawulo ye. Njayi wɔlɔfɔ b'a la. Njayi fila dɔw bɛ yen a f'olu ma tɔɔrɔ dɔw i m'a faamu bon njayi gawulo bɛ yen a jɔkaramɛ bɛ yen. Mais Mali kɔnɔ yan dun. Mali kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ yan. A filaw bɛ yen. A filaw bɛ yen. A gawulow bɛ yen. N'i y'a ye fila la ni min ko ale jamu ye njayi n'o ko a tɛ gawulo ye tɔɔrɔ dɔ kɔni don. Tɔɔrɔ dɔ ye. Tɔɔrɔ dɔ fana ye fila de ye. O ye fila de ye. O ye Sɛki Umaru ka bon Sɛki Umaru si ye Sɛki Umaru ye tɔɔrɔ dɔ de ye ale ye Umaru Futi ale fana tun ye tɔɔrɔ dɔ de ye bon parce que n'i ko fila dɔrɔn i ye jamakulu dɔ de wele mais kabila ninnu bɛ fila kɔnɔ parce que bɛɛ n'i mɔkɛ don filaya in na bɛɛ n'i bonda don filaya in na bon i ka bonda n'i ka kabila tɔgɔ de bɛ da i kan. Amadi o diyara n ye kosɛbɛ i ka kuma kɔnɔna na i da tura fɔlɔ gawulow ni ɲɔgɔn cɛ i ko ko kalimɛmaw don ça veut dire que u ɲɔgɔn cɛ cɛla kun ka ɲi ka ɲi kojugu u tun bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn kunbɛn in na ka ɲɔgɔn fɛn puruti ɲɔgɔn na fo ka na an bɛ fɛ ka don an bɛ don min na i ko bi tile la yalima gawulow ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ cogo di. Bon karamɔgɔ an bɛ don min na bi an bɛ dugawu de ɲini Ala fɛ n'o tɛ dusukun ye ɲɔgɔn bila. Dusukun ye ɲɔgɔn bila. Adamadenya fan si man di bilen. O ye tiɲɛ. Adamadenya fan si man di bilen. N b'o misaliya min d'i ma. Moriya. Ɲamakalaya. Nin fila bɛɛ ye fɛn dɔ ye. Maa kan ka to a kama. Ma o yɔrɔ faamu. Mɔgɔ kan ka to a kama. N'a tigi y'a ye. Ɔhɔ ɲamakalaya filɛ n'i kɛra ɲamakala ɲuman ye i kan ka kɛ dilannikɛla ye bon n'i kɛra dilannikɛla ye hali n'i ma di maa min ye sigida la o kan k'i to yen i ka dilanni in kama. N kan tɛ bi ɲamakalaya ma dɛ kunun n'i kɛra ɲamakala ɲumanba ye hali ni ne ye cogo man di e ye i b'o tiɲɛ na Amadi kɔni man di ne ye mais a bɛ dilanni kɛ ne t'a fɛ ka s'a ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ dilanni kɛ mais a yɛrɛ de man di ne ye bon i bɛ n to n ka dilanni in kama. O ye tiɲɛ. I y'a faamu bon moriya bɛ ten par exemple an filɛ morikɛ min tile la bi Usumani Sirifu Madani Hayidara n bɛ don n'a ka kuma dɔɔni ye i kɛra a fɛ i ma k'a fɛ i kan k'a to yen ko kama n'i ko e ye silamɛ ye i kan k'a to yen ko dɔ kama parce que Ala ye mɔgɔ min d'ale ma bi ko n bɛ Ala fɛ i kama n donna Ala ko la parce que n ye min mɛn i da tiɲɛ don hali n'i tɛ Hayidara fɛ maa hakɛ min ye Ala ka sira minɛ a kama Ala kama N'i e ko i bɛ silamɛya fɛ, kana kɛ Hayidara fɛ, mais n'i bɛ silamɛya fɛ, i bɛ Hayidara to yen. Silamɛya kosɔn. Silamɛya kosɔn, parce que a ye min di silamɛya ma, a ye jidi min di silamɛya ma, a ye kunnandiya min di silamɛya ma, a ma sɔn silamɛya ka tiɲɛ a ɲɛ na. A ye layidu min di, layidu in kama maaw ɲɛ bɔra silamɛya fɛ ka don a la. Par exemple, wajulikɛla cayara, parce que n'i y'u ɲininka, u b'a fɔ ko Hayidara ye wari sɔrɔ wajuli de la. A ma wari sɔrɔ wajuli la o, a ye wari sɔrɔ danaya de la. N'i ye wajuli kɛ ni danaya t'i kan, mɔgɔ tɛ se k'i kɔkɔrɔma don. N'i y'a ye maaw b'a fɔ n'i y'a kɛ cogo min anw b'e kɔ, fɛn fɛn ka di an b'a kɛ. Kumakan in tɛ dɛ, danaya. O dalen don i la. Voilà. Ça veut dire que e ka kuma la, mɔgɔ mɔgɔ ne ye silamɛ, i bɛ silamɛya kunnawolo fɛ. Ni maa min y'a silamɛya kunnawolo, n'i y'a dɔn hali i t'a fɛ, i ma kun. I b'i da de. I b'i kuru i dusu kan. K'i ma kun. Da 7 bɛ yen. Dɔnnibaa kan ka sɔrɔ da damadɔ bɛ yen, dɔnnibaa bɛ sɔrɔ o da fɛ. Ala y'o da bɛɛ datugu Sirifukɛ ka so, Hayidara fɛ yen. Allahu akbar. A da fɔlɔ, i bɛ silamɛya daminɛ don min k'i to denmisɛnya la, muso t'i bolo, foyi t'i bolo, juguw b'u sigi de k'a bɛ nin kumaba in bɛɛ la, aw k'a to ta sa, ni nin donna fili ko la don min, an bɛ min k'a la, an bɛ min fɔ a ye, an b'o dɔn. O ye tiɲɛ. Ala ye jogojuguya da datugu Sirifukɛ in fɛ, a y'a ka denmisɛnya kɛ kunnada yɔrɔ t'a la. Ne yɛrɛ, ni maa kɔrɔbayara, ni bonya dɔ dir'i ma k'a sɔrɔ i ye kunnada yɔrɔ sɔrɔ denmisɛnninya la, u b'a kɛ k'i ka mɔgɔkɔrɔbaya bonya in lagosi. Mali kɔnɔ. Mali kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Mais a m'o yɔrɔ, o da datugura. N'u dɛsɛr'i la o la, n'i nana don muso furu la, u bɛna fɔ de ko ɔ k'a ka ɲi tan, k'a y'a to tan. Parce que an ye kiraw ye minnu muso y'u labila k'u di juguw ma. I n'a fɔ Nabila Nuhu, u muso y'u labila k'u di juguw ma. Donc ni dɔnnibaa jugu cayara, u bɛ n'i kɔnɔ muso furu de la. Ala ye Sirifukɛ in kunnadiya, Ala ye ba o ba d'an ma Sirifu la, Ala m'u si kɛ ka Hayidara labila, u si m'a labila. Jugu ma don yɔrɔ sɔrɔ yen. Bon, ni jugu ma don yɔrɔ sɔrɔ yen, u bɛ n'u sigi k'i kɔnɔ tuguni de, k'a y'a to a ka wolo daminɛ, ko maa den bɛɛ tɛ k'i sago ye. A y'a to a ka den wolo daminɛ. N'a ye den wolo daminɛ, an b'a sɔrɔ o. N'an y'a den dɔ tiɲɛnen ye don min, min y'o tiɲɛ, a yɛrɛ b'o fɔ an ye. Furumuso jugu sɔrɔ, Ala y'o bulonda datugu Sirifukɛ in ɲɛ k'a kana kunnada. A ye muso o muso d'a ma, a bɛɛ kɛra muso hɔrɔn ye. U si ma tiɲɛni k'a ye. Ayiwa, den sɔrɔ in fana nana daminɛ ka cɛmanw sɔrɔ, ka musomanw sɔrɔ, a caman. Mais Ala tilala ka denjugu sɔrɔ bonda datugu Usumani Sirifu Madani Hayidara. Ala ye den o den d'a ma, a si ma sɔn ka birifini bɔ a kan. Allahu akbar. A si ma sɔn ka birifini bɔ a kan. O ye tiɲɛ. Ala y'o bulonda datugu a ye. Bulonda in fana dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Nata. A bɛ mori kamalen don kungo la. Parce que n'i nata bonyana, i ka fisa min ye, o bɛ fɛn f'i ye k'i to nata in kɔ. Ni nata bonyana, ni ne ko n b'e bolo wari fɛ, n nata n b'i la, n b'i ka ɲuman kɛta ni juguman kɛta bɛɛ ku, i b'i da sago fɔ n ma, i b'i ka wari di yan. Sirifukɛ ye nata datugura, nka Ala y'a nata fa. Ala y'a nata fa, o ye tiɲɛ. Ni Ala b'a fɛ i kana malo i nata la, Ala b'i nata fa. Parce que Mali la yan, n'i ye Ala ko daminɛ, n'i ma wari sɔrɔ a la, n'i sara, u b'i kunna da ko karisa ye fa bɛɛ kɛ mankan ye, ko n'a kun ka di Ala ye k'a kunna wari sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Mais n'i ye wari fana sɔrɔ, u b'i kunna da dɛ. Ɛ ko ni karisa ko Ala ka dɛ, ko nin wariba de ye, k'a bɛ mun k'o la? Wari t'o fɛn ye o. Wari mana silamɛ kama, a mana kafiri kama, wali nana dilanni de kama. N'i kɛra waritigi ye dɔrɔn, dilanni kɛ n'a ye. O de y'a to ne b'a fɔ waritigiw ye, n ko n'i ye waritigi sɔrɔ janɛmɛ kɔnɔ, Ala jo b'a la dɛ. Ka hiji se kɛ, ka jagabɔ se kɛ, ka yatimɛw sɔnni se kɛ, ka fɛn bɛɛ se kɛ, anw ka laban ka t'i ye janɛmɛ kɔnɔ, Ala jo b'i la. Ala y'a tanga ka bɔ. Ni Ala y'i sɔn nafolo la, Ala y'i tanga. Ni Ala y'i sɔn dɔnni na, Ala y'i tanga. Ni Ala y'i sɔn hakili ɲuman na, Ala y'i tanga. Mais ni dingɔ dɔ de bɛ se k'i bɔ sira dɔ kan ka taa sira dɔ kan. O ye tiɲɛ. Ukubata ibunu Yasi, i yɛrɛ jamu n b'o d'i ma. Ukubata ibunu Yasi tun bɛ Makan. U b'a fɔ ko fula den cɛ naani, ɲamakala caman b'a fɔ i tɛ fɛn dɔn a la. Fula denkɛ fɔlɔ ye Jalo Bonda ye. U ba tɔgɔ ye ko Majɛma Bintu Bɔdɛwal. A ye denkɛ kelen wolo ka Ukubata to Makan. U ye ci bila a ma ko Ukubata ibunu Yasi k'i denkɛ fɔlɔ wolola. A ko alhamdulilayi ya jili jaladu wal ikrami. U y'o de ta k'o da fulaw jamu kan. Jalo kɔrɔ bɛ yen nɔ de. Ne to u bɛ k'a ɲini yɔrɔ yɔrɔ, yen si tɛ, Jalo bɛ yan de. O de y'a kɔrɔ ye. O de y'a kɔrɔ ye. Denkɛ filanan wolola, u ye ci bila a ma ko alhamdulilayi babulu ramati. A fɔra o furaw ma ko ba. Denkɛ sabanan wolola, a ko alhamdulilayi malukul udus, a fɔra o fulaw ma ko sɔ. Denkɛ naaninan wolola, a ko alhamdulilayi kalibul barli, a fɔra o fulaw ma ko bari. Fula den cɛ naani, a naani in de filɛ, kan'a ɲini yɔrɔ si, muso kelen de y'a bɛɛ wolo, o tɔgɔ de ye ko Majamaw Bintu Bɔdɛwal. U ye diina minɛ Ukubata ibunu Yasi bolo, o don ni bi cɛ si caman ye diina janfa fo fula. I bɛ taa fulakɛ kelen kɔni ye, o kɛmɛ k'a nɛgɛn k'a kɛ kerecɛn ye, nka ka dugu ye kuturu ye, misiri tɛ yen fo egilizi, fuladugu, diɲɛ bɛɛ i b'a yala i t'a ye. O faamuyara Sanba. Sisan an ka waati ale bɛ ka terun ka se dɔɔni. Tabarikala. Nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ, kuma jumɛn de b'i bolo ka da nin kan? Bon, nin kuma bɛɛ kɔfɛ, kuma min bɛ ne bolo, u b'a la ko ka kuma ka jamana bɛn, ko ka silamɛw bɛn, ka dugu bɛn. Jalo, bɛn bɛ daminɛ du de kɔnɔ. Du kɔnɔna na. Jamana ye kare kɔnɔna de ye o. Duw faralen ɲɔgɔn kan, o de ye jamana ye. Kabilaw faralen ɲɔgɔn kan. Ni zo ye ne suɲɛ su rɔ, dɔ ka du den don. N'a kun y'a ka du den dilan, a den kun tɛ suɲɛni kɛ. N'o ma suɲɛni kɛ, suɲɛni bɛ dabila. Ni dɔ ye juru da i ɲɛ sira la, dɔ den don, a bɛ bɔ du dɔ kɔnɔ, a bɛ juru da i ɲɛ ka wari sɔrɔ ka taa du dɔ de balo. Mais dutigi m'a wari sɔrɔ cogo ɲɛɲini. A kɔni ko a denkɛ garijɛgɛ ka di, n'a bɔra a ni fɛn min na, o dan b'o kan k'o dun. Nka ni jamana dilanko kuma fɔra, o da b'a la. E ka faamu na, a bɛ daminɛ. Jalo, jamana bɛ dilan du de kɔnɔ. Silamɛya bɛn bɛ daminɛ misiri de kɔnɔ. Misiri kelen kuturu silamɛ selilaw ma bɛn, jamana bɛɛ silamɛw bɛ se ka bɛn cogo di? Wa Jalo, kuranɛ ye kelen ye dɛ. Ni min bɛ tiɲɛ kan, u b'i sɔsɔ nata de kama. Sinon kuranɛ ye kelen ye. Kitabu ka ca, nka kuranɛ kelen de nana, nka kitabu si ma dilan kuranɛ ɲɛnama. Donc n'o si ma dilan o ɲɛnama, ni silamɛ min ko i bɛ taa fan wɛrɛ ɲini, i bɛ k'a ɲini nata dɔ de kama dɛ. Sinon tiɲɛ tɛ bilen. Kafiri b'a ka boliso kɔnɔ, a bɛ ka boliso, a b'a dɔn Ala bɛ yen. A sen n'a bolo n'a ɲɛ, a yɛrɛ b'a dɔn a ka pièce kelen t'a la. Nka a b'a dɔn fana fɛn dɔ de ye pièce in bila ale la. A b'a dɔn o ye Ala ye. A yɛrɛ b'a dɔn a bɛ Ala ka se kɔnɔ. Mais nata dɔ de bɛ k'a bila ka nin kɛ fɔlɔ. E ma ye ni dɔw ye fɛn sɔrɔ a la, u bɛ tuubi. U b'a bila ka tuubi. Kabuw b'a la, u b'a dɔn Ala bɛ yen. Mɔgɔ b'a dɔn Ala bɛ yen. Wa i bɛ kojugu o kojugu kɛ yɔrɔ la, fo Ala k'a yɛrɛ yir'i la dusukun na, i ka sɔrɔ ka Ala sɔsɔ k'a kɛ. Donc ne kɔni min ka di ne ye, jamana in kɔnɔ, an ka se an ka duw de la. Duw ka dilan. Mankan o mankan bɛ yen, duw de ka dilan. Ala sɔnna ma. Ni duw dilanna, mɔgɔw ka fɛn dun min y'u ta ye. Ni kelen ye cɛ 100 niyɔrɔ dun, i bɛ taa cɛ 100 niyɔrɔ kuma kɛ. Ni kelen ye cɛ 100 niyɔrɔ dun, i bɛ cɛ 100 niyɔrɔ kuma kɛ. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n bɛ foli di Serifukɛ in ma. Kosɛbɛ, a n'o ka kan. Kira 300, kira 13, nabi ɲuman 124,000, Ala y'a bɛɛ sɔn. A si ni si sɔn cogo tɛ kelen ye. Mais Hayidara fana damata sɔn d'a ma. O kira 313, Ala y'a bɛɛ wele kelen kelen, karisa na. Ale de y'a kɛ kira ye dɛ, ale de y'a kɛ mɔgɔba ye. Mais o Ala kelen de tilala k'a wele k'a tunu maaw la. Karisa na. O fɛn fɛn taara wele lamɛn, o si ma na. E ma kelen ye, ne ma kelen ye. Nabi ɲuman 124,000, Ala y'a bɛɛ sɔn a bɛɛ sɔn cogo la k'a bɛɛ lawasa. Mais o Ala kelen de tilala k'a bɛɛ wele, karisa na, karisa na, 124,000, a bɛɛ banna. E Jalo ma kelen ye, ne ma kelen ye. Donc e kan ka da la diɲɛ bɛ wuli, ne kan ka da la diɲɛ. Wa Ala bɛ yen dɛ. Bi wari sɔrɔ da kɛra da fila ye. Ka wuli ni jamana tɔgɔ ye walima ka wuli ni Ala tɔgɔ ye. N'i wulila ni nin tɔgɔ fila ye bi, i bɛ fɛn sɔrɔ. K'i yɛrɛ kɛ Ala ko kɛlaba ye, k'a sɔrɔ i ni Ala yɛrɛ tɛ fan kelen. Ni maaw y'u kɔ don, i b'a ye fa bɛ ninnu nɔ, ninnu hakili ne bɛ Ala ko de la. Cɛ, ni ne ye dɔɔnin sɔrɔ ninnu na sisan, a bɛ ban. Jamana in bɛ ten de. Ɔ dɔw bɛ wuli, an bɛ jamana ko de la, an faso, an faso. N'olu welela ka fɛn d'u ma, olu b'u mako jɛ jamana ko kun tɛ, u mako b'u jifa de la. Ne yɛrɛ, ni jamana in kɛra Ala ko ni jamana ko ye diɲɛ san o san, jamana in bɛ diya, silamɛya bɛ tilen, a fɛn bɛɛ bɛ bila normal la. Mais f'a ka kɛ Ala ko ni jamana ko de ye. A ka bɔ yɛrɛ ko la. Mais n'e ko k'i bɛ wuli k'i kelen niyɔrɔ ɲini, anw tɛ tugu i la dɛ. Mais n'i k'i bɛ Ala ko la dun, an bɛɛ tɛ tugu i la. O kɔnɔna na, e b'i ka opération kɛ. N'i ko i bɛ jamana in dilanni kɔ, i bɛ wuli ka don jamana, i bɛ wuli, an bɛɛ bɛ tugu i la. Cɛ, karisa ye fasoden ɲuman ye, an bɛɛ bɛ girin i kɔ. N'i mago ɲɛna, n'i y'an bila, an bɛ tila k'an jɔ kɛnɛjala kan k'an ɲɛnakala to, k'an bɛna tugu jɔnni kɔ, karisa kɔni bɔra an fan fɛ. O dɔrɔn de bɛ jamana in kɔnɔ. Sinon n'a kɛra Ala ko yɛrɛ yɛrɛ ni jamana ko yɛrɛ yɛrɛ ye san o san, jamana in bɛ sigi. An bɛ dugawu kɛ Ala k'o nati. Ala k'o nati. Serifukɛ an b'a fo k'a ka denbaya fo, ka teleso maaw fo, k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ni Ala sɔnna a ma. Jalo Jeri. O diyara an ye kosɛbɛ. An b'i yɛrɛ fo. Tabarikala. K'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la kɛnɛ in kan. Siga t'o la. Ni Ala sɔnna a ma, sigi in dan tɛna kɛ nin ye. Ni Ala sɔnna. Don n'a nataw la, an n'an sigi ka kuma. Inshallah. Gawulow ka fɛn wɛrɛ kan. Min ni nin tɛ kelen. Nin kun ye an bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw minnu bɛ nin sanga in na ni aw bɛ ka danbe kɛnɛ lajɛ, ani an balimakɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Hamadi Capuruca, Bamakɔ Moribabugu la yan. An n'a tun bɛ ka kuma fɛn min kan, o de tun ye gawuloya yɛrɛ ye min ye. Hakili la ye walawalali caman k'a la. Fɔlɔ gawulow u ka hadamadenya tun bɛ cogoya min na ka taa se bi ta bɛ cogoya minnu na, hakili la jɛmukan in faamuya caman sɔrɔla la. O la ni Ala sɔnna ma, a tɛna dan nin ma, don n'a nataw wɛrɛ an na sigi ka kuma fɛn wɛrɛw kan. Foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw ma. Danbe kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu.